An ka waleɲumandɔn foli bɛ ka ɲɛsin aw ma aw minnu bɛ yen ni a kɛ mɛn ka ɲɛmada nin kuma in na ka ɲɛsin aw ka jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri 2 TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ yen ko nin y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw de filɛ. Octobre kalo tile 3 o kɛra an ka jamana walanwili ye lɔgɔlidenw ye lɔgɔliso siraw minɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri min ɲɛsin bɛ dugumakalanko ma Kenekuo Barthelemy Togo ale taara walanwili baaraw n'u don Senu kin kɔnɔ lɔgɔliso dɔ la. Octobre kalo ladalako la ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo don an ka jamana kɔnɔ a tako 22 fɛnɛ baaraw olu n'u donna walawalali fɛnɛ bɛna kɛ aw ye o fɛnɛ kunkan. Bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de ye minnu ni sɔnni u bi walawala aw ye aw dangana. Minisiriso min ɲɛsinnen don denmisɛnw ka bolola baara ko ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a minisiri Mahamana Babi ale ye mina dɔw di cakɛda bolofaraw ma minnu n'u dulonnen don a la walasa o cakɛda ninnu ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo mobiliw minnu bɛna kɛ sababu ye ka cakɛda bolofara ninnu ka munumunu zalo ni u ka matama baaraw k'olu nɔgɔya jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jamanaden minnu ni u bilakun ye olu ka maamagow ɲɛnabɔli ye minisiri Mahamana Babi ani a ka minisiriso cakɛlaw u ye nin baara in min kɛ nin ye a kɛra baara nafama ye cakɛda bolofara ɲɛmɔgɔw bolo mobili 15 ɲɔgɔn na double cabine olu de taara k'o di cakɛda ɲɛmayaso ninnu ma ni o ye direction ye min Musa Kabiti jɔ shefa wari miliyɔn 400 na wa baara in yɛrɛ sera ka dangɛnɛmaya ni minisiriso a ka wulikajɔ a n'a ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma ani Kanadakaw ka dɛmɛnikɛjɛkulu coopération canadienne de ni ɲɔgɔn cɛ cakɛda bolofara minnu ni olu kɛra bolimafɛn ninnu sɔrɔfɛnw ye u ye u ka nisɔndiyaw jira ka jira k'a fɔ nin y'a siɲɛ gale nin n'a ɲɔgɔnna dɛmɛ ka kɛ ka ɲɛsin u ma nka minisiri Mahamana Babi ale y'a yira k'a fɔ laɲini kun tɛ dɔ wɛrɛ ye cakɛda bolofara ninnu minnu n'u dilennen don a ka minisiriso la u ka munumunu zalo minnu ni u kan k'olu kɛ ka kunnafoniw ɲini bololabaarakɛlaw ka lahalaw kunkan ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmayaso lasɔrɔ walasa baaraw minnu kan ka kɛ bololabaarako ta fanfɛ o bɛ se ka sidɔn minisiriso fɛ ko laɲini kun ye o ye mission minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu fɛnɛ ka kan ka kɛ terrain kana na ko mobili ninnu bɛna kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya nka minisiri Mahamana Babi kɛnɛ in senfɛ a ye fɛn min wajibiya cakɛda bolofara ɲɛma ninnu ma minnu kɛra minɛn ninnu sɔrɔfɛnw ye mobili ninnu a ye a ɲini u fɛ u k'u janto bolimafɛn ninnu na barisabu ka d'a kan ni janto bolimafɛn la a ka ca la a bɛ si sɔrɔ ni ka se ka baara kɛ i sagoya la a ye o gwɛlɛya cakɛda bolofara ɲɛmɔgɔw ma mobili ninnu a ditɔ u ma. An ka surasiya minisiri Abdulaye Idrissa Mayiga ale ye taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Gawo marabolo ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Gawo marabolo ani Kidale marabolo ka t'i ɲɛda an ka jamana kɛlɛfini tabaw la walasa gɛlɛyaw minnu bɛ u ka a bɛ se ka sidɔn a ya min ye Abdulaye Idrissa Mayiga a ka taama in senfɛ a cunnen Gawo pankuru jigi kɛnɛ kan Gawo marabolo ɲɛma ni Kidale marabolo ɲɛma olu yera a kunbɛyɔrɔ la ka taa se surasi ɲɛmɔgɔw ma o tɛmɛnen kɔfɛ minisiri Abdulaye Idrissa Mayiga a sɔrɔla k'i kunda kɛlɛbolo min ni o bɛ Gawokaw fɛ yen ni a wele ko opération Maliba o ka baaraw n'u bi don yɔrɔ min na poste de commandement opérationnel a taara i ɲɛda yen baaraw kan ni ka sɔrɔ ka hakilina falen kɛ ani surasi ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali surasiya yɛrɛ ɲɛmaaba ni o ye général Didier Dako ye ale yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ in kan minisiri Abdulaye Idrissa Mayiga ni o ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya senfɛ. An ka minisiri min ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sirakow ma professeur Cɔmɔgɔ Sangare ale kun bɛ taama dɔ la sini jamana kɔnɔ septembre kalo tile 22 ka taa se a tile 25 ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sini dugu min bɛ wele ko Tianji taama kun ye fɛn min ye ɲɔgɔnkunbɛba min bɛ kɛ diɲɛ seleke naani bina k'u ka ɲɛsin dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sirako ma ni u k'a ma ko rencontre internationale sur les mines a y'a ta kun ye ka taa ye o kɛnɛ ka jamanaden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ka minisiri professeur Cɔmɔgɔ Sangare ani a ka minisiriso ma ɲɛma caman kun bɛ taama in na wa Mali yɛrɛ ka ye nin ɲɔgɔnkunbɛba in kɛnɛ kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye cakɛdabaw minnu bɛ sini jamana kɔnɔ ni olu ka baara bɛnnen don dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira labaarali ma ka se ka taa walawalali kɛ olu ye Mali dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira kunkan min bɛ se ka to u bɛ se ka ɲɛɲani kɛ ka kɛ an ka dugukolo kan ka na u ka nafolo don an ka jamana dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira labaarali da fɛ o de kosɔn minisiri professeur Cɔmɔgɔ Sangare a ye
ye a jira k'a fɔ baaraw minnu n'u donnen don Mali jamana ani Sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja farafina jamana ni Sini jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ olu dɔ ye ka lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la min bɛ se ka to dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira a labaarali bɛ se ka don ba la o dɔ tɛ se ka sira sɔrɔ fiyewu fɔ baarabolodalen min ni o bɛ yen ka lɔgɔlisoba dɔ jɔ lɔgɔlisoba min bɛ kɛ dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira baarali kala kɛyɔrɔ ye u k'a ma ko école africaine des mines o tɛmɛnen kɔfɛ min ye laboratoire belebele dɔ ye k'o fɛnɛ jɔ o ye sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔ ye dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ fɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min na ni o ye laboratoire ye k'o fɛnɛ jɔ Sini ani Mali bɛ n'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o baaraw bɛ se ka sabati barisabu ka d'a kan professeur Cɔmɔgɔ Sangare y'a jira k'a fɔ o ye fɛn ye min kɔni ni Sinikaw kɔni kɛ mɛn k'a ta ka don ba la a ka taama in fɛnɛ senfɛ ani cakɛda ɲɛma minnu ni olu ka baara ye dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira labaarali ye ani olu ɲɛma caman sigira ka hakili falenbalenw kɛ min bɛ se k'a to u bɛ ɲaɲani kɛ ka ɲɛsin an ka dugujukɔrɔla ma a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don ka wuli n'i ka nafolo ye ka taa n'a ye diɲɛ fa dɔ fɛ k'i bɛ taa don fɛn dɔ da fɛ a ko farati ko don ko nka ko Mali dugujukɔrɔla bilama e maa o maa ma n'i kunda n'i ka nafolo ye a ka ca la i ka laɲiniw na sabati barisabu ka d'a kan a ɲɔɲɛnen don dugujukɔrɔ a ya min ye nafa sɔrɔ sira kɔni ye o baden bɛ yen o kumana ko Sini cakɛda ɲɛma ninnu ka lajɛ u ka se an ka jamana kɔnɔ ni u ka nafolow ye ka na don an ka jamana da fɛ min bɛ se k'a to a ya fan filaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ ka bɔ a nafaw numu. An y'a fɔ a y'an ka bakuruba kunnafoniw na ntɛnɛndon octobre kalo tile 3 o kɛra walanwuli ye an ka jamana kɔnɔ denmisɛnninw y'u kunda lɔgɔlisow kan o de kosɔn an ka minisiri min ni o ɲɛsin bɛ camancɛ kalanko ma Keneku Barthelemy Togo ale ye dantigɛli dɔ kɛ dimanche don ka dugu jɛ ntɛnɛn na ka jira k'a fɔ baaraw minnu ni olu kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kalanko kunkan kɛrɛnkɛrɛnnenya sango ka i da don olu la k'olu caman walawala nka min ye walawalalibaw ye maa min ni o bɛ o lase an ma o ye Tata Ture an ka ɲamada a ka fɔtaw ni yetaw fɛ. Minisiri min ka cakɛda ɲɛsinen don kalanko ɲɛw ma ale kumana ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ka baara bɛ tali kɛ kalanko ɲɛw ma Mali kɔnɔ ka sangani ɲinan walanta ye a ye ɲɛfɔli kɛ kibaruyaw la waleya minnu kɛra salon kalan kadara kɔnɔ cakɛda min ka baara ɲɛsinen don kalanko ɲɛw ma n'o ye ministère de l'éducation ye a y'a jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ ka ɲɛsin salon kalan ma kalanw kɛra a kɛcogo ɲumanw kɔnɔ kalanso bɛɛ lajɛlen na fɔ n'a kɛra Kidali marabolo ye ka sababu kɛ lakana sabatibaliya ye salon san kalan kuncɛw kɛra ni examenw kɛli ye kalanso bɛɛ lajɛlen na ka kɛɲɛ ni examen waatiw ye kalanden fɛn fɛn kun bɛ yen n'olu kun sen bɛ salon ɲɔgɔndanw na olu bɛɛ lajɛlen y'u ka ɲɔgɔndanw kɛ fɔ n'a kɛra Kidali marabolo ɲɔgɔndankɛlaw ye ka fara maliden minnu y'u faso bila ka sababu kɛ lakanabaliya ye ka taa Moritani n'u taara sigi Moritani daga la olu fɛnɛ ma se ka u ka ɲɔgɔndanw kɛ ka bɛn n'a waati ye nka ɲɔgɔndan kɛrɛnkɛrɛnnen tilala ka boloda ka ɲɛsin Kidali marabolo kalandenw ma ka fara Moritani daga kalandenw kan n'o ye kalandenw ye minnu sen kun bɛ ɲɔgɔndan na baara minnu latigɛra tuguni ka fara ni waleya ninnu kan o dɔ bɛ tali kɛ ekɔli karamɔgɔw tali la fo ka taa se u ka dɔnta ka wuriyali ma ani ekɔli denmisɛnninw ladegeli kalaninjɛ la a kɛra togoya la a bɛ kɛ togoya min na an ka kalansow la ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan waleya caman taara min donna kalanko kadara kɔnɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin waleya minnu filɛ nin ye n'u donna kalanko la u ma don a la ni kunfɛ ko ye bari a taara don kɛrɛnkɛrɛnnen ni kɛnɛ kan don min ye hakilina jakabɔ don ye kalaninjɛ nasiraw fɛ n'o ye septembre kalo tile 9 ka taa bila tile 10 na o hakilina jakabɔ don kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 9 ka taa bila a tile 10 na san 2016 waati a kɛnɛ kan an ka wasabulon wasaden caman kun bɛ yen ani Mali jamana dɛmɛbagaw kalanko nasira kan partenaire techniquew fo ka taa se mɔgɔba caman ma. Ministre Barthelemy Togo Keneku Barthelemy Togo min ye walanwiliw ye a ye o baaraw n'u don san 2016 2017 a kɛra Bamakɔ sigida 6nan na ni o ye Senugaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya na ntɛnɛndon octobre kalo tile 3 baaraw n'u donna minisiri fɛ u ye a lajɛ k'a bila minan min kɔnɔ o ye ka yɛlɛma kura di Mali kalanko ma ka ni kura fiyɛ a la min bɛ se k'a to kalan joli kalan jɛlen bɛ se ka sɔrɔ lɔgɔlidenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na kalankɛ minan min wele ko Silabɛrɛ o fɛnɛ seginna ka don an ka jamana kalanko la Ministre Barthelemy Togo a ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ de bɛna sigi sen ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa Mali kalanko yɛrɛ a dɔnnen kun don ni faamuyaw minnu ye a kɔnɔdon dɛmɛnenw na ni maaw kun bɛ waso ni o ye o bɛ se ka segin ka na cogo min ko jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye o de ye an ka maa minnu ni a kunbɛ taama in na o ye Amadu Kamara ani Ibrahima Kulubali u ka somasama filɛ.
Ministri min cɛsirilen bɛ denmisɛnw ka kalanko n'o ye duguma kalan ka taa se camancɛ ekɔliw ma n'o ye Barthelemy Togo ye bi sɔgɔmada in na Senukaw fɛ yen nɔ a ye ɲinan kalan dundonni baaraw bɛɛ lajɛlen kolobukari min kɛra Senu aviation na o ekɔliso kɔnɔna na. O la lahalaya juguman tɛ an bolo yan comme an bɛɛ b'a kalama ni kalanta sela baara kun fɔlɔ ye min ye o de ye kalanden minnu pasela n'olu bɛ taa kilasi gɛrɛw la olu parents bɛ wuli ka na ani minnu bɛ yen n'u taara ka t'u ka kow dogo u faw la n'u tɛ fɛn kalama u ka kalanko la olu fana bɛ wuli ka na o bɛna ka na mun de ɲɛɲini u denw ka paseli ko ani denw kan ka kalanminɛn minnu san jasa u ka san kalan kɛ ni u ye ani kalanyɔrɔ de kan ka information kura minnu di san baara kɔnɔ u na mi o ɲɛɲiniw de la o de sera ka sɔgɔmada in na an mi o wulikajɔ n'o boliboliw la bon ala fana barika la karamɔgɔ fana caman fana nana n'o de ye karamɔgɔ min kan ka denmisɛnw kalan rentrée la a ka ca la karamɔgɔ caman bɛ to retard la mais ala barika la an ka karamɔgɔ caman ye kɛnɛ sɔrɔ wa baara fana daminɛla bi cours dili daminɛla i n'a fɔ an mago bɛ kalan na cogo min wa a fana b'o cogo kelen na denmisɛnw dɔw bɛ retard la mais an mago bɛ maximum min na o caman fana donna bon o sira kan an kɔni fɛ baasi foyi tɛ an bolo yan baara siratigɛw kan wa an ma degun fana sɔrɔ kalandon na ɲinɛ gouvernement ye date min di an donna ka bɛn n'a ye wa an fana mago bɛ baara la cogo min na a bɛ ka taa o taa cogo fana na wa maîtres fana mago bɛ information minnu na ani u mago bɛ minɛn minnu na direction ka bolo kan ani kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔw ka sira kan o minɛnw fana dila u ma u ye baara daminɛ i n'a fɔ an mago b'a la cogo min. ɲinanta minisiri ka fɔ la baaraw baw bolodara yasa kalan wuli a ka kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ nɔgɔya ani hɛrɛ kɔnɔna na. ɲinan kalan wulila hukumu min kɔnɔ n'i ye an ka kalan ta taabolo saba de bɛ yen taabolo fɔlɔ mun ni mun bɛ kɛ pour que ekɔliden bɛɛ ka se k'a ka hakɛ sɔrɔ ka taa don kilasi kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko accès ka kilasiw jɔ ka banw bila o kɔnɔ ka maîtres recruter ka bila o kɔnɔ taabolo filanan o ye ka kalan kɛ ka ɲa la qualité parce que i bɛ se ka dɔ don kilasi kɔnɔ mais kalan min bɛ k'a kun est ce que kalan sabatilen don donc o ye taabolo filanan ye a bɛ fɔ o ma ko qualité taabolo sabanan sa a yirala kabi san 10 ni kɔ ko Mali taara fanga kanba bɔli la n'an b'a fɔ o ma ko décentralisation an bɛ don min na ko bi école ye collectivités de taille ni i n'a fɔ maire ani président de conseil olu de ta ye kalan ye n'i y'a jateminɛ sisan hali an ka kalanso kɔnɔ maître hakɛ la maître minnu bɛ sara collectivités fɛ o de hakɛ ka ca fonctionnaires ye donc an ka kalan bɛ tali kɛ nin taabolo saba la ka nin bɛɛ sabati ka kalansow jɔ ka maîtres former pour k'u ka kalan ɲuman di ka tila ka maires fana dɛmɛ u ka baara la parce que baara fɛn fɛn mana di mɔgɔ ma n'a ma ɲɛ yira i la a ka ca la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la maîtres ka sara b'o la ekɔliso jɔ b'o la an bɛ musakani min di ekɔliw ma trimestre kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko fond ADARS ko nin bɛɛ sabati ni i ye misali kɛ n'i taara du fila n'i ye du fila sanga ɲɔgɔn na du min mɔgɔ kalannen ka ca o de yelen ka bon dugu min fana mɔgɔ kalannen ka ca o de yelen ka bon jamana min fana mɔgɔ kalannen ka ca o de yelen ka bon ala ka yelen jɛnsɛn an ka Maliba kan. an b'a lɔdɔnnen k'a fɔ ko ɲinan kalan wuli n'o ye san 2000 ani san 16 ka se san 2000 ani san 17 ma a bɛ kɛ waati min na a y'a sɔrɔ an ka jamana kɔrɔnfɛlan fan dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Kidali marabolo kɔnɔna ekɔliso caman datuguni bɛ yen nɔ wa minisiri y'a jira k'a fɔ ko baaraw bɛ sen na yaasa u bɛɛ lajɛlen ka dayɛlɛ ka bɛn ni denmisɛnw ka kalan wuli nata ye. Octobre kalo ɲinan bɛna kɛ a san 20 ani san 2 ye kɛlɛfɛden kɛlɛli kalo ani ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don jamana ɲɛmɔgɔw kɛmɛ ka a ɲɛnamaya n'a ma ɲɛ k'a fɔ an donna octobre kalo la a y'a jɔ furanjɛ 4 de ta mɛn ka o boloda baaraw kan ka kɛ minnu kɔnɔ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni ala ma a nɔgɔya olu ye a bɛ kɛ sababu ye olu fɛnɛ ka u yɛrɛ ye an jɛla k'a fɔ u ni maa bɛ ɲɔgɔn fɛ sigi la o de kosɔn an ka jamana kɔnɔ tako 22 in min ni a dayɛlɛlen filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa caman de ma o de kosɔn min ye Bamakɔ sigida 4nan ye commune 4 la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ɲɛnamayali ma olu ye maa min sugandi k'o kɛ kalo denba ye sigida 4nan na o ye Sori Kɛmɛso ye Sori Kɛmɛso a hakilinata ye fɛn minnu ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo la kɛmɛ k'olu walawala Mariyatu Jalo ani Ibrahima Kulubali ka kuma galamani ni u ka jatalaw la an ka ɲamada fɔtaw ni yetaw fɛ.
kalo min ɲɛsilen do ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de la min ɲɛsilen do lajurubagatɔw mɔgɔ minnu dɛsɛlen do se tɛ minnu ye an b'o o kalo de la donc an ye baara damaw boloda vraiment k'a ɲɛsin u fan fɛ yalasa k'u dɛmɛ u sira kan donc o baara in a bolodara an ka mɔgɔkɔrɔbaw fana ye k'a lajɛ cogo min na an bɛ se k'u dɛmɛ sukaro n'an b'a fɔ a ma ko diabète sukaro ta fanfɛ ni sukaro ka ca u jeli la k'a lajɛ k'u jeliw sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ sukaro man ca la ani k'u ɲɛw lajɛ parce que i bɛna sɔrɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw tuma caman nin bana in de b'u tɔɔrɔ ɲɛkow la ou bien sukaro ko la bana misɛnninw donc an se ye min ye an minnu ye service local ye an se ye min ye k'a k'u ye donc o de ye nin an y'o nin baara in boloda k'a ɲɛsin olu fana fanfɛ min ye denmisɛnninw ni musow ye an y'a ye vraiment que denmisɛnninw ni musow olu de sɛgɛnnen do donc vraiment an y'a lajɛ fana ka baara dɔw boloda olu fanfɛ yalasa k'olu dɛmɛ donc o hukumu kɔnɔna la muso minnu an y'a jateminɛ muso kunda ko bana dɔ bɛ yen vraiment o de bɛ musow tɔɔrɔ kosɛbɛ saya caman o bɛ bɔ o ko la n'o ye dépistage du col de l'utérus donc an y'o baaraw fana boloda an b'a ɲini musow bɛɛ fɛ commune 4 musow bɛɛ fɛ fɛn fɛn sera k'a sinsin vraiment a bɛ diya n ye walisa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o la o na ko caman bɔ musow ka ko la a tɛ kɛ wari la fo fu la donc an b'a ɲini fɛ vraiment u ka u sen k'u se a bɛ kɛ centre de santé de référence la yalasa vraiment caman ka bɔ o bana la baara in fana bolodalen do jɔn kama a bolodalen do lajurubagatɔw kama mɔgɔ minnu vraiment u bɛ dɛsɛ ka yɔrɔw lasɔrɔ o bɛɛ gɛlɛyaw b'u la o gɛlɛyaw b'u kan donc an ye baara in fana boloda olu ma k'a lajɛ cogo min na an bɛ se ka u dɛmɛ donc an ko k'an bɛ na concertation dɔ sigi o ye mun ye an ka sigi ɲɔgɔn fɛ ka kumaw falen ɲɔgɔn fɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ fana an bɛ se ka baara in boloda cogo min na yalasa olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ an bɛɛ bɛ se ka lafiya o de bɛ an ka hɛrɛ b'o de kɔnɔ. Hakila jamana ni jamana ɲɔgɔn dɛmɛ jamana de don. Mais depuis démocratie donna Mali faamaw y'a ye k'a fɔ an ka nin mois de octobre kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo mois de solidarité donc hakila u b'a san 20 ou bien 21 en tout cas a 20 kɔni dafara n ko n'u tɛ fɛn ɲini ne fana min yɛrɛ d'u ma parce que u ye ne de ta donc ne fana bɛ se ka fɛn o fɛn min kɛ ka mɔgɔw ɲini minnu bɛ se ka dɛmɛ ɲɛsin commune ma commune dɛsɛbaatɔw ma ani fɛn caman n'u bɛ se ka ne fana bɛna far'u kan an k'o mɔgɔw ɲini kalo nin ta dɔrɔn tɛ waati bɛɛ de don pour que commune ka se ka lafiya parce que n'i ko commune ka lafiya maaw de don maaw minnu mɔgɔ bɛ dɛmɛ na i n'a fɔ kalan i n'a fɔ furakɛli i n'a fɔ balo i n'a fɔ ji i n'a fɔ baara donc dɛmɛ ni o ye de ye parce que adamadenya dɛmɛ ni o ka fisa ni ka fɛn di mɔgɔ ma ko taa nin kɛ a bɛ adamaden de dɛmɛ pour que a ka se k'a yɛrɛ ta n'a sera k'a yɛrɛ ta da a bɛ mɔgɔ ta donc nin de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye ka taa balo tile 1-2 ou bien ka taa fɛn ni ta k'a di mɔgɔw ma i ye fɛn kɛ nin kɛ dɛmɛba de ye ka adamaden yɛrɛ dɛmɛ a ka se k'a yɛrɛ ta pour que ka mɔgɔ wɛrɛ ta. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara b'a fɛ ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la k'a lajɛ fiɲɛw minnu bɛ a yɛrɛw ɲɛna ka olu fiɲɛw furakɛ cogo ɲini a kɛmɛ ka ɲɛbila gafe dɔ dilan kɔsada in na min kan ka taa wasabulo kɔnɔ u k'a ma ko avant projet nka fangaɲinijɛkulu min wele ko Front Populaire Ivoirien FPI jamana ɲɛmakɔrɔ Laurent Koudou Gbagbo min bɛ Cour pénale internationale CPI la u ka fangaɲinijɛkulu kɔnɔmɔgɔw kɔni ye a jira k'a fɔ olu diɲɛdɛn ni yɛlɛma in kɛcogo ye jamana sariya sunba kɔnɔ fangaɲinijɛkulu filanan min wɛnɛ n'a mɛn a jira k'a fɔ diɲɛdɛn ni a ye o ye fangaɲinijɛkulu ye u ko min ma ko Liberté pour la République leader o ɲɛma tɛ maa wɛrɛ ye Laurent Gbagbo taamaɲɔgɔnkɔrɔ dɔ don min ni kalata kɔfɛ man ka senfɛ san 2012 ale ye da tan ka bɔ FPI la ka taa ka fangaɲinijɛkulu sigi ka tɔgɔ da ko leader Mamadou Gon Kulubali wasabulo ɲɛmakɔrɔ don a ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ ale yɛrɛ fɛnɛ ma jɛni a ye barisabu ka d'a kan yɛlɛmaw minnu bɛ ka kɛ a kɔnɔ ko jamana ɲɛma n'a ka fanga ko olu de kɛ mɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ ma walasa baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ko jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ko n'a ka mandat filaw banna ni a y'a san 5 sigiyɔrɔma filaw banna a y'a k'a b'a fɛ ni k'i kanbɔ ko kura o y'ale ka yecogo ye a y'a min ye yɔrɔ min bɛ yɛrɛ ni u y'a jira k'a fɔ o ma bɛn olu ma ko o ye
u ko jɔyɔrɔ min ma ko poste de vice présidence o ye jamana ɲɛma dangan jɔyɔrɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ wasabulo filanan sena k'o fɛnɛ kuma bɛ a kɔnɔ wa sariya se min ni o kuma yɛrɛ cayara kosɛbɛ ni o ɲɛsinen don kolowari ka denya mɔ a tulobilenya mɔ article 35 sariya se a y'a ko sariya se 55 bilala o nɔna o min bi ivoire te ko fɔ o sariya se 55 kɛn bɛ k'a fɔ gafe kura kɔnɔ a y'a mamadu gon kulubali ka fɔ la ko walasa i ka kɛ kolowari ka den ye a ka daga i ye i k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini i ka kɛ jamana ɲɛma ye o k'a sɔrɔla i mansa filaw dɔ la kelen fa wali kelen ba o dɔ ka kɛ kolowari ka den ye wa ka kolowari ka denya fɛnɛ fo k'o sɔrɔ a y'a buruju la ni o ye a y'a ko né de père ou de mère ivoirien eux-mêmes ivoiriens d'origine a y'a olu de bɛ gafe in kɔnɔ mamadu gon kulubali ka fɔ la nka o kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni ma diɲɛ ni yɛlɛma donni ye jamana sariya sunba la ko a taabolo ma olu ja Gabonkaw ka jamana ɲɛma Ali Bongo o denba kun ye a laɲini k'a fɔ a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min bɛ se k'a to maa minnu ni ale tɛ ɲɔgɔn kan bɔ kana ta tɛmɛnen kɔfɛ ni o ye Jean Ping ni a nɔfɛmɔgɔw ye ka lajɛ gouvernement kura min bɛna sigi jamana ɲɛmayaso kura ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka jɔ ni ɲɔgɔn ye nka min ye minisiri ɲɛma kura min ni o sugandira don tɛmɛnenw na a ye gouvernement kura min sigi sen kan ka minisiri kuraw minnu da a y'a min ye Jean Ping fanga sinamatɔ ɲɛma ka maa ye o kelen ma ye gouvernement kura kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ minisiri ɲɛma kura ni ale ye a ka dantigɛliw kɛ dimanche tɛmɛnen a ye a jira k'a fɔ ale kɔni ye dasumusumuniw kɛ ani fanw ni ɲɔgɔn cɛ a sera ka maa minnu sɔrɔ k'olu kɛ minisiriw ye olu de kɔni lɛ nin ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ maa kelen min bɛ yen fanga sinamatɔ fan bɛɛ ni o sera ka ye Ali Bongo Odimba ka gouvernement kura in kɔnɔ o ye maa ye maa min yɛrɛ kɛ kun bɛ k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini ni o nana jɔyɔrɔ sabanan nana Jean Ping kɔfɛ Bruno Ben Mubamba o kɔni donna gouvernement in kɔnɔ a y'a min ye minisiri 40 ɲɔgɔn na ye o de do kɛmɛ sara la an balakaw olu ye 30 ye a kɔnɔ a y'a minisiriw minnu bɛ yen nɔ ni olu dɔw ma bɔ u nɔ na a y'a olu dɔw ye jamana ɲɛma yɛrɛ ma surunama kɛrɛnkɛrɛnnenw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bili Binze ni o y'a ka babu sentigi ye min ɲɛsin bɛ kunnafoniko ma o bɛ a nɔ na wa minisiri min ɲɛsinnen kun do jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale yɛlɛmana ka taa jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli minisiriso kɔnɔ ni o ye Pakɔma Mubele Bubeya ye a fanga sinamatɔw kɔni olu ma diɲɛ ni doni ye gouvernement in kɔnɔ sigikafɔ min ni o bɛ senna fanga sinamatɔnw ani jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Kongo Kinshasa binaku ka sigikafɔ in dɛsɛ mɛ ka sira sɔrɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ma ɲɛma a ye dantigɛli dɔ kɛ k'a jira sibiri tɛmɛnen k'a fɔ a y'a bɛɛ kɔni k'i sigi a ka k'a fɔ kalata min ni o kun kan ka kɛ ɲinan zaa kɔnɔ barisabu ka da ka jamana ɲɛma Joseph Kabila ka fanga kɔni bɛ se a da la ka bɛn ni ɲinan zaa de ye ko nka ko kalata tɛna se ka kɛ ko barisabu ka da kan ko labɛnw ma se ka sabati o labɛn dɔ ye nafoloko ye a dɔ ye minanko ye k'o kuma na ale yɛrɛ ka jate la kalata jamanakuntigi sigi ani wasaden sigi ka taa se marabolo sigi kalataw ma ko u bɛɛ lajɛlen ko walasa u ka se ka kɛ kɔni ko ɲinan zaa kɔni tɛ a ye waati min kɔni fɔ ko ɲanguma misaliyala a bɛ se ka kɛ ka bɛn ni o waati ye a y'a ko fɔ kalata yɛrɛ sɛbɛnba sɛbɛnniw minnu kan ka kɛ o kɔnɔ tɔgɔ sɛbɛnw kalatalaw la a y'a ko o bɛ taa kɛ ka bɛn ni juillet kalo tile 31 de ye san 2017 o ye san wɛrɛ ye ɲinan tɛ bilen o tɛmɛnen kɔfɛ ni o waati fɛnɛ sera ko fɔ tile 100 ani tile 4 ɲɔgɔnna de ka jate o kɔfɛ walasa kalata ka se ka kɛ dakuruɲɛ kelen jamanakuntigi kalata wasadensigi kalata Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ma ɲɛma ka jatew b'a jira k'a fɔ a bɛ taa kɛ fɔ san 2018 san wɛrɛ kɔta o fɛnɛ kɔta kunnafoniw kɔni ye a jira k'a fɔ maa minnu ni olu kɔni ye fanga sinamatɔnw kɔni ye olu kɔni ma diɲɛ ni sigikafɔ in ye wa chrétien diinɛ ɲɛmaa minnu fɛnɛ kun bɛ ka sigikafɔ don fanga sinamatɔnw ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ olu y'u ka sigikafɔ ɲɔngiri fɔlɔ k'u b'a lajɛ politikimɔgɔw yɛrɛ dama ka se ka tila ɲɔgɔn na fɔlɔ Ethiopie jamana kɔnɔ mankan dɔ kɛra siya dɔ ni jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ko siya min ma ko Oromo o ye siya yɛrɛ min ka ca Ethiopie kosɛbɛ a bɛ san 20 ɲɔgɔn na bɔ fanga kɔni darakilen don u la nka u bilama kan wulikajɔw cayalen don kosɛbɛ fanga nɔfɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ mankan ye a kɛra yɔrɔ min na o ye Ethiopie faaba Addis Abeba yɛrɛ a worodugu yanfan de ye Oromow ka mara ɲɛmaayaso min wele ko Bishoftu u ka laadala ɲɛnajɛ dɔ bɛ yen san o san ni samiya b'a fɛ ka kunjɛ u b'o laadala ɲɛnajɛ sigi sen kan o de sigitɔ sen kan u ni lakana tigilamaw carakara ɲɔgɔn na
jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ maa 50 ani maa 2 de bɔnɛna ani na dimanche tɛmɛnen nka min ye oromow yɛrɛw ye ni fanga sinamatɔnw don u y'a jira k'a fɔ a bɛ t'i jɔ maa 100 ɲɔgɔn nana an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin y'a san kelen ye Ethiopie kɔni basigi tɛ yen sanga ni waati jamana ɲɛmɔgɔw u ni nin jɛya in u bɛ ka masalan ka sɔ kɔni kɛta la u ni ɲɔgɔn cɛ u caman kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ minisiri ɲɛma min bɛ fanga na bi Ethiopie jamana kɔnɔ ko fɔ a ka taa ka bɔ minisiri ɲɛmaya la a ka lajɛ ka kalata labɛn min bɛ se k'a to olu bɛ se ka na fanga na bibi kɔni na a ko kɔni gwɛlɛyalen don ni ɲɔgɔn cɛ min ye kunnafoni sɔrɔ sira kura internet ye o tigɛlen don Ethiopie jamana kɔnɔ sanga ni waati min ye mobiliw ka boliw ye olu fana bɛ jɔ ka sabu kɛ wuli ka jɔw ye fanga sinamatɔ minnu fana b'a wuli ka jɔ kɛ lakana tigilamɔgɔw fana bɛ olu fana sɛbɛkɔrɔ lajaba adamadenya hakɛ lapasajɛkulu kɔni bɛ ka wuli ka u jɔ u ye walasa jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se k'a to u ka laɲini kɛ bɛnkanbanga kadara kɔnɔ. Ameriki gun kan kɛrɛnkɛrɛnniyana jamana min bɛ wele ko Colombie a bɛ san 50 ani dɔɔnin bɔ fanga sinamatɔnw ani jamana ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen ka laɲini kun ye fɛn min ye o ye fɔɲɔgɔnkɔ min ni o bɛ mamurukilen jɛkulu dɔ ni jamana de fan dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ u ko mamurukilen jɛkulu min ma ko Forces Armées Révolutionnaires de Colombie FARC u ye san 50 ani kɔ de kɛ u kɛn bɛ ka mugu ni kisɛ banamini u ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ nka kɔsada in na kɛrɛnkɛrɛnniɲana septembre kalo tile 26 tɛmɛnen u sera ka bɛnkan dɔ sɔrɔ u ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛgɛnɔ bila ka bɛnkan sɛbɛn na u bɛ mugu jɔ u ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ Colombie jamana ka fara ɲɔgɔn kan olu minnu kun ye mamurukilen jɛkuluw ye u ni jamana de tɔw bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ u ka jɛ ka jamana jɔ ɲɔgɔn fɛ bɛn ani basigi kɔnɔ jamana ɲɛmaa Colombikaw fɛ Juan Manuel Santos ale yɛrɛ fana ka laɲini kun don nka walasa baara in ka sabati fo tɛmɛ ka kɛ ni a ye forobakalata dɔ senfɛ k'a dajira jamanadenw na ni jɛngɛlen don ni bɛnkan sɛbɛn in ye forobakalata min ni o kɛra forobakalata in jaabi a balala maa caman na bari sabu ka da ka jamana de fanba y'a jira k'a fɔ u ma jɛ ni a ye dɔngɔ kun kan ka ta dalaka 2 minnu ni ɲɔgɔn cɛ awɔ an jɛna n'a ye wali kelen ayi an ma jɛ ni a ye an ma jɛ ni a ye maa fanba ka dakurunya kɛra o de ye 50 ani dɔɔnin o de y'o fɔ 49 a kun ka di olu ye a ka kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen ni o bɛn de jamana de fanba ma ni o kɛra sababu ye forobakalata in na u banna a ko ma o de ye k'a fɔ yɛlɛma minnu ni olu bɛ bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniɲana k'a fɔ mamurukilen jɛkulu in a min ye san 50 ani kɔ kɛ mugu ni kisɛ o de bɛ a bolo k'a ka laɲiniw sabati a senfɛ a ye maa caman de bɔnɛ a nin na ko bilama bɛna yɛlɛma don nataw la k'o kɛ fanga ɲini jɛkulu ye ka jamana ɲɛmaaya ɲini Forces Armées Révolutionnaires de Colombie FARC jamana de fanba y'a jira k'a fɔ olu ma bɛn u ma jɛ ni o ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye justice transitionnelle o ye kojugu minnu ni olu kɛra a waatiw la olu kiriw bɛna jalatigɛ cogo minnu na jamana de fanba y'a jira bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ k'a fɔ o fɛnɛ ti bɛn olu ma nka dɔw fɛnɛ ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ de bilama Juan Manuel Santos a ka ko bilama man bo jamana de fanba bolo ka sabu kɛ u tɛ k'u yɛrɛ ye a ka jamana labaara cogo la kɛrɛnkɛrɛnniɲana min ye impôt ye dɔ faralen don o kan wa hakilina foyi ma taa a fɛ jamanadenw bɛ se ka u jigida min kan k'o bɛ kɛ sababu ye k'u ka maaya ladila waleya caman bɛ yen u y'a jira k'a fɔ Juan Manuel Santos ka fanga dɛsɛ bɛ k'o wuli ka bɔ olu Colombie ka denw kan nka a yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ale kɔni tɛna i fari fa a bɛna ɲini hali bi ko in bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min FARC ni jamana de tɔw bɛ se ka jɛ ka kɛ kelen ye cogo min ko hali bi kana wuli ka jɔ kɛ o kadara kɔnɔ a ya min ye mamurukilen jɛkulu yɛrɛ ka ɲɛmaa ye ale y'a dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ ko in kɔni min ni a kɛra forobakalata ye ni sebaya ma se ka sɔrɔ maa fanba m'a fɔ ko awɔ k'a kɔni ma bɛn ale ma ko nka ale n'a ka maaw u tɛna fɔ k'u bɛ mugu ni kisɛ ta bilen a bɛ ɲɛ sira o sira fɛ jamana bɛ se ka basigi cogo o cogo a ya ko u n'a lajɛ ka don o de da fɛ min bɛ se k'a to o bɛ sabati Colombie ka bɛɛ lajɛlen ye. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye ka labanna ka wale ɲuman dɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ni a kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin a ka jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seere Fila TV bamanankan kunnafoni na an ka wale ɲuman dɔnfɔli bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn laseli wɛrɛ ni Ala sɔnna ma.